Balemao Anyakuma, très urgent. Balemao Amporaka, information téléman d'Osoro. Mardi 3 mars 2026. Aywa, une information sur 100. Ko tentative de coup d'état. Ko de beka Tchadi, Amborona ko bi. Donc, kunu, ko palais présidentiel la, kunu suro, ko palais présidentiel la, ko marfa chikam borako mogodo sara. Garu yɛrɛma bɛ ka marifa ci ɲɔgɔn na. N bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kalan. An ye information sɔrɔ Tchad, wala Tchad, mo ko Tchad 1. Wala an bɛna information kalan san nɔ. Ko yɔrɔ ka kalan Tchad, an bɛ yɔrɔ na ko bi dɛ, ko ça ne va pas. Donc malien an ka jɛ an ka nin yɔrɔ kalan fɔlɔ. An ye information fɔlɔ min sɔrɔ, an b'o kalan fɔlɔ, bɛɛ lajɛlen k'o mɛn. 3 morts dans une fusillade au palais présidentiel. Selon une source militaire Tchad 1. Dans la nuit du 2 mars, un militaire de la garde présidentielle a abattu 2 de ses camarades avant d'être lui aussi neutralisé. Des tensions extrêmement surgissent ces derniers temps entre éléments nouvellement recrutés issus de la famille maternelle du président et les anciens. On comprend pourquoi le président évite le palais Tourmaï et se terre à la résidence de Burkina, nous ont dit une source proche du régime. Tchadouane revient plus ample avec la raison de cette fusillade. Donc, Malion, il y a une information sur Pazim Safatoko Tchadouane. Bon, ko baro fanga bena tabuludu. O Tchadi président Kourami Sigleme Tchadi Kuna. Malion, Aramade, Tchadi Kokadine, moi je soutiens les autorités tchadiennes. Mais tiens à fin d'obé fanga konana. Kodobe ni ake abe nani problème de. Aire ya me ayaka a kele président ale fadi ku président yi. Abaso moko do de be kana nanu de kuru black aka gar présidentielle a fengela ka faka moko numbuyi. Moko munu be fangala nu na le faye barake san bisaba ale be ko moko koro chama de écarté bi. Bu olde du fanga yere lili. Ko imano ngone bo fanga yere soubassement de oye mogo minu ale be ko mogo de genga boyibi aka jamana mabba te ka basiki muwere fana kira tuguni anya information flana fana soro tuguni c'est qui est encore très grave o information minu kala sambe je ko fana be nyongo fe et parce que ni fin kara irimera chama me kala mais anya ni soro ko Sahel en turbo média ko défection au sein de l'armée tchadienne. Or que plusieurs militaires de l'armée tchadienne ont choisi de quitter leur rang pour rejoindre les FACT. FACT est du ou ka rebelle groupe d'Oldo. Ces hommes divisionnisent par absence de paix et stabilité. Donc, au FACT, au Nyamoro, au Mahdidi, au Mahdi, ko Tchadi Moro Chama Sorasi Chama nebe kata bla, président est contre la bi. Ntarona Aklibala. Tchadi président Boula Ouatou de la Kata, comment on appelle là, et Francis Macron fi, ko Francis Sorassou Taraka Segin Tuguni Ganama, Tina Foka Basi quoi, Sorassou, Farasadi que comment on appelle là, les conseillers militaires, Francis Taraka conseiller militaire au Black na Tchad Tuguni. Tchadi président est rabadike. Maliflo erreur kele de kono. Ni tubabu gen. Ijije inika pepulu ka nyoko fam. Kana son kibe clanisation ke ka armée kono. Kana son kibe armée ke clankoyi. Kana son kibe nani corruption. Kana son ga mogo boyona. Ni e Francis kele, ka tubabu kele. Fen kele ni ka saraka tokodi ikle. Ni mi klebe ta jiwu fait. Uba kalaman ki toke kono. Bon, ale ka erreur karame, ale klara ka boli ka ta o Francis kele no fe ka tla ka kele bani Francis o tekew. A erreur badike. Ale Francis geddo mi ka Francis doka do mi ka bo tele la ka tia kuma fo do mi na ka Francis gen. Ale kunga nga to ka ostradika. Mogo double G ka shimata nya fe. Asimi gota ya kew. Anye Francis ga asimi gota yi dogo ani Francis baraka pale la. Mali be choko jumebi. Nya modeli ke inika jamono don ti nyoko fama be fo nyoko kodi. Sale ole ke Francis ke e de meka nya. Ubi blasrado de kamuma to e to be guya ka jamono don di. E jaibe tege e ba fo
gɛlɛya fitinin dɔ bɛ na e bolo k'a fɔ ko faransi ye kɔrɔtɛ de kɛ k'i bɔ non i ka tilenbaliya de don e tɛ se ka tubabuw gɛn ka bɔ i ka dugu la ko ka tila k'i sigi k'i bɛ ko dɔ kɛ e ye faransi gɛn n'i y'a ye jamanaba caman bɛ faransi gɛn u bɛ résister président de y'i tilen ni président y'i tilen walayi peuple bɛ sa i nɔfɛ mais n'i ye fanga kɛ kilanko ye ka fanga kɛ mun ka di n ye n b'o kɛ i t'i lafiya jamanadenw t'i lafiya o de bɛ ka kɛ Tchad bi i b'a k'i da don wali jamana ko na man ne mais ko caman bɛ kɛ Tchad ne b'a kalama walayi ala n b'a kalama mais n tɛ kuma de je préfère me taire ko caman bɛ kɛ Tchad ne b'a kalama voilà la réalité bon a filɛ bi a ka jamana bi cogo min na bi bɛɛ ɲɛ b'a la capitaine Ibe de la ka kuma dɔ fɔ capitaine Ibe ko n'i y'u gɛn ka b'i fɛ yen bilahi u tɛ segin capitaine Ibe de la ka kuma fɔ dɛ ko c'est une guerre de décolonisation le capitaine Ibrahim Traoré a ye kuma min fɔ c'est-à-dire que Thomas Sankara fana ye kuma min fɔ Thomas Sankara y'a fɔ capitaine Ibe y'a fɔ mɔgɔ caman y'a fɔ et révolution ye fɛn dɔ de ni soit i bɛ révolution na soit i t'a la bon ale ye Faransi gɛn ale ma sɔn ka gɛrɛ AES la bon je peux comprendre parce que Asimina ɲɔgɔnna su bɛ AES kɔrɔ a bɛ AES nege bɔ bon ale ye Faransi gɛn a ma gɛrɛ mɔgɔ si la a tora gɔn kelen na bila a la au moins ni allié dɔ b'i la e ma taa e ye Faransi gɛn n'i ye Faransi gɛn i bɛ na ni irisiw de ale m'o kɛ an ka Thomas Sankara lamɛn. Qui ont pris le quart de la révolution par opportunisme, sans conviction. Et cela, à chaque accélération de notre part, ils vont tomber. À chaque virage, ils vont s'écrouler. Nous ne les ramasserons pas. Parce que ce n'est pas des révolutionnaires. Thomas Sankara y'a fɔ a ma ladugu Thomas Sankara c'est-à-dire soit révolution ye fɛn dɔ di soit i b'a la soit i t'a la n'i t'a la kana mɔgɔw kulokɔrɔ la guwan k'e révolutionnaire ye kana i ɲagami mɔgɔw la ka mɔgɔw ka kɛlɛ tiɲɛ hɔrɔnya t'o ye quoi bon o de gɛlɛya bɛ mɔgɔ caman kan bi donc Tchad président bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ bi tiɲɛ yɛrɛ la a yɛrɛ ka gɛlɛya de don a ko ka di ne ye dɛ moi je n'ai rien contre lui en personne parce que ni mɔgɔ ma ko k'i la i tɛ se k'a fɔ k'a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan wallahi Tchad président bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ a b'a yɛrɛ ka gɛlɛya kɔnɔ wallahi en tout cas mankan kɔni bɛ yen n'an ye information wɛrɛ sɔrɔ mankan ko in kan an bɛ tila ka segin ka na voilà ni information de kun b'an bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na donc malien fɛn fɛn bɛ faransi Italie Espagne Angleterre Amérique kana ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Senwave application télécharger a photo filɛ n'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ karante ka n'a wari ci a b'a sɔrɔ orange money la sur place wagati o wagati a jaa bɛ wari ci dɔrɔmɛ 1 aw ta sara o de kun don aw kan bɛɛ ciao ciao